ambalma Cherif la TV la jibo mbo fo ni islamia ka fo le no ala ka kishina ka hinana ka barka me Allah taala diri ala ko ke ka anni aw bela jeli nabo aw bismillah ka jamu ka mandi hukmu kon nala no dine baro mi jamu ka hin abi wuli ka sai an karamo ma ani ka an karamo bismillah wala saka baro ke ni dine kuna fonuna bi ani an karamo bi nyon fe ani ambalma ke no Cerno Said Jum dunante ni keneka mate mi yira mala tuguni anaye jamu kan chaman kenyo fe ambafo anga wele mana se ama wati abe anjabi Cerno Said Jum lakalan kelado dine barakelado wajulu kelado askero benwe Bamako ma Kalabankura ani ale binaje ka bi dine baro kenyo fe yana nga dumo baro konna la me ankara mo fo Cerno Said assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ko basi fo alhamdulillah kan jallo da kunya fla foli kan fle bawo yana nga do jamu kan ko aywa mba fo Cherif la TV la dajima bela jilima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ka ala dili ya rabbi ala ka jamana kulusuma ambe ala fuka wala nyimando ala min sona ka ansigi nin kenenka ka ala dili ankara mo gere noy anga conseil président bay Seydi Cherif Ousmane Banana Haidara naka demba bela jilin shi jankina lo ala ko danuma ka ala dili Cherif la TV barakala bay ana karamo ko fe bi passé anu ala ka anyaw me nyogona ala ka kenya udi ya rabbi ala ka jamana bo digele o kono ni ko hera ala ka dambela jilima ka ala kala shi dambema ala kira horoma ko sona bono barka salli ala muhammad wa alihi wasallam Cerno Said amesigi ka ifo nyafo kuma kono ka anga wele mana se ima wati kito la halala ibe anga wele jabi ambe ifo ki wale nyumano Cerno Said jamana be de gungon nan watina gele ya be jamana de kan wati kono nala kusobe nga gele ya mana na tuma ni gele islamia soro aba sababu nyini kosobe muni ne la seni de gungono muni ne la seni gele en kono nala na nyanga jamana de gunta kale ni kushi jamana tabulo femeta bebe a analyser ni ka a yeni ka famuta ni ay an bilara ni ngelen kono ka dan ni ka anye dina moy dina mo fe gele ya sababu mo kan wala jamakulu kan muni be nan ngelen ni alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la kambe sobo ma naam an karamo go ba fayan asaru kono ko afo fenfe mako balaw ni ya jigini yoro ibita sura jigina jurumun do de kama wa o balaw in fana no be fa ga yele ati yele ni tubite wala namanye jurumun be ke sababu yi kan nanaye tubi de fana be ala yele wala ka can ala fe nani o solution nyini ambe se ka solution sorala ma nazala bala'un illa bi zanbin wa ma rufi'a illa bi tauba ni ya jigini yoro abe soro jurumun de fe ka fo ko corona na aw kan digum bi ka bunya dungo do be ka faraka wala ka kan an yere kun fese ina fo don mo ba fo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu adama dinga to ki yere sigi ki yere fese ka laje ne bi ni koro mun kono min gele am kono masababu ye munde ne bi ka munde ke Allah taala la min main kada ala ya idan abatuli kama ina fa be ba kala ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ina na laka duwolo san fa abatuli kama o ambe afatuku bamana ngana wati be ko mo na kun ka koroni iyere wala ina na kumba min kama ni yo kun black refe dron ala bi ila jarabi ni fendo ye muko so ika kunu ika don ka fo ibe ka fenke min mai ika sigi ikofe o ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin ibe toro chama be mashiba chama be abada ma don soro ala ko abe jume aw yere bolo ye min waleya o min be nyini ife o di ka tubi ni tubira dron idnahu kana tawwaban ala kala tubi chama mine masai jomana ni misa wakati ka fa ke be fe ka sigi iko ibita soro Allah taala be ki ikono anga don fana ka fa fo somi mako dien la jarabi so dodo Allahu akbar dono sayyidina Ali karama Allah wajhahu wa alayhi salam aga sahabona na ama kama ya amir al mu'minin siflana ad-dunya ali te dien fo anyi ambe fe ka do dien somi akuma ma asifu lakum mbe obe fenga mun fawye sokan somi awwaluha anaun abidamna ni geleyay ni nana jien kono o la iba dera ni me bangi domina abe kashi aba ko yamandi de yanga gelende awri be fay ya banabi yande yam toro bi yande dongo do ni here do bunyana do be fare ka kunguka ni joro bunyana do be fare ka kunguka ni teru chayara do be fara ko do ka kono man la ni do be je abiki juguye ni do be je bolo ke bina here so rafa ta so ka toro de ba fe jela o bela jele mi jeni kono la jeni de to ko la jarabi so ni dona kono ka bandori dona so gelen kono wala kuma be la tarkabunna tabaqan an tabaqin ibita so be do la halaya do kono wala jen odi wala ala ba fanye qur'ane kono hasiban su an yutraku an yaqulu amanna ko abe mo nyana ko ala bi no 20 ya ka fu ku kulen ko fe ka fu on di maniera ala tini 20 fo ala ki la jarabidi
a ye mɔgɔ lajarabi mɔgɔ minnu kɔnɔ an ye a ye fɛn da olu kan o la n'i ye kiraw lajɛ olu minnu yɛrɛ ye ala yɛrɛ ka jɔn sɛbɛw ye olu minnu ka di ala ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan ala m'olu to yen a y'u lajarabi a ye Isa lajarabi a ye Musa lajarabi Musa ka ni Firawuna ka kisa bɛɛ lajɛlen b'o kalama danfɛn min ka bɔ ala bolo ni danfɛn bɛɛ ye Safwatul Bari wa khiratuhu n'o ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye min d'ale kan bɛɛ lajɛlen b'o kalama alakira ye kalo 2 kɛ daga tɛ sigi a ka du kɔnɔ u bɛ balo tamaro ni nɔnɔw de la alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye gɛlɛyaw sɔrɔ a faso la fo k'a gɛn ka bɔ a faso kɔnɔ o la ni maa min ko k'i ye silamɛ n'i bolo kelen tɛ kɔrɔta k'a fɔ ne ye silamɛ n'i tilala i ka tɔkelen dɔ in fana kɔrɔta k'a fɔ k'i ni lajarabi tuma bɛɛ Alahu taala b'i lajarabi li ayyukum ahsanu amala jɔn de b'aw la n'o bɛna baara ɲuman kɛ o la ɲɛnɛmaya yɛrɛ tɛ taa lajarabi kɔ mais lajarabi ninnu kɔni n'a nana waati o waati i k'i sigi kɛ i yɛrɛ jate bɔ o de la don min na alakira sallallahu alaihi wa sallam tɔyifakaw y'a bon n'ala ye mɛlɛkɛ ci ka na a ma k'a fɔ n'i sɔnna tɔyifa bɛ kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ ala bɛna kulu 2 in yamaruya u bɛ tɔyifa bɔ géographie la k'a bɔ territoire yɛrɛ la alakira ko cogo di ale ko ala n'o y'a sɔrɔ ne de tun ma fɛn kɛ min y'i tɔɔrɔ parce que tuma dɔ la ni lajarabi nana i ka to k'i yɛrɛ lajɛ n'o y'a sɔrɔ n ye mun de kɛ ala la a ko ala n'o kɔni tɛ ala a ma foyi kɛ n na Allahumma irham qawmi fa innahum la ya'lamun ala hinɛ an ka mɔgɔw la ka d'a kan ninnu tɛ a dɔn o la toujours adamaden k'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ o la ni lajarabi nana adamadenw bɛ tila ka taa martaba dama dama na Usaimin bɛ min lakale rahimahullah a ko a fɔlɔfɔlɔ ye jɔnni ye o de ye mɔgɔ minnu bɛ Alahu taala wale ɲuman dɔ gɛlɛya in kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ i dila ka waati dɔ kɛ nɔgɔya la ni nin waati fana nana ni koro nana o la i kan k'a fɔ ala i ni ce e min ye nin waati fana jira n na ka sabali tuguni o kan ka ala wale ɲuman dɔn a kan i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ko mumini ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen hɛrɛ kabako ye wa o tɛ mɔgɔ si fana kɛra mumini in asabatuhu sarra'u ni ko y'a sɔrɔ fɛn min ka d'a ye shakara a bɛ ala wale ɲuman dɔn o kan n'o kɛra fana o bɛ k'a ma hɛrɛ ni ko fana y'a sɔrɔ min b'a tɔɔrɔ min b'a degun i n'a fɔ jamana in bɛ lahala min kɔnɔ sisan so baara a bɛ sabali o fana kan a t'a da foyi kan a b'a fɔ ala de ye nin fana latigɛ n ye i n'a fɔ Ayub alayhi salam a ye waati dɔ kɛ bana kɔnɔ bana bɛ ka bonya muso dɔ k'a ma ko karisa i t'a fɔ ala k'i kɛnɛya i ala ka nabi ɲuman ye n'i ye ala deli a b'i kɛnɛya a ko o kumana karisa n'i ye waati min kɛ hɛrɛ kɔnɔ o i t'a to n k'o ɲɔgɔn fana kɛ degun kɔnɔ tuma dɔ la adamaden bɛ ɲina an karamɔgɔ Sheikh Zawi ala ka hinɛ la a tun b'a fɔ an ye waati bɛɛ a b'a ko man kana fi ni'matin wa lam yashkur kharaja minha wa lam yashkur ni ala y'i kɛ nɛɛma dɔ kɔnɔ k'e to nɛɛma in na e ma ala ye o nɛɛma kɔnɔ i n'a fɔ fɔlɔ i tun bɛ na dɔrɔn i bɛ jɔ station kɔnɔ i bɛ essence ta i bɛ taga o ye nɛɛma ba de ye koyi mais mɔgɔ caman t'a dɔn mais fo i nana ye i bɛ k'i jɔ aran la pour que ka carburant sɔrɔ i bɛ na dɔn k'a fɔ ja ala tun ye nɛɛma dɔ kɛ n ye toujours adamaden bɛ ala ka nɛɛma dɔ kɔnɔ tuma dɔ la i bɛ ka tagama ni sen 2 min ye dɛ i bolo ko wari foyi t'i kun i tɛ ka hami n'o ye i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i bɛ taa sɔrɔ dɔ sigilen bɛ aran na o senko problème b'o la i bɛ ka filɛli kɛ ni ɲɛ min ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen o bɛ yota la o bɛ aran na ni 6 heures rendez-vous b'o bolo o kan ka taa ka docteur voir o kama mais e b'o nɛɛma kɔnɔ e t'o dɔn o la toujours f'an ka ala wale ɲuman dɔn nin de bɛ mɔgɔ caman jɛ i ka ko la e bɛ bɔ i ka so kɔnɔ ka taa dugu kɔnɔ e bɛ tila ka segin ka n'i ka so kɔnɔ e t'a dɔn ko yɛrɛ kɛra k'a sɔrɔ e tagara dugu kɔnɔ sira min fɛ mɔgɔ caman tora o sira kan ɲi olu tagara olu ma segin tuguni mais ala sɔnna e tagara e seginna o la toujours adamaden k'a dɔn ni nin n'a ɲɔgɔnna nana i k'a dɔn k'a fɔ kunu kun ka di mais bi ne kunnayara mais bi kunnayali min kɛra o ala ye e la ye nɛnɛ de parce que hɛrɛ min ni ala y'a d'i ma a b'i la nɛnɛ de dɛ a bɛ tɔɔrɔ fana d'i ma a b'i la nɛnɛ n'o fana o la mɔgɔ ka kɛ o waati kɔnɔ ka ala wale ɲuman dɔn o waati kelen na i tila k'a dɔn k'a fɔ ja minnu tun bɛ gɛlɛya kɔnɔ kunu o y'a sɔrɔ ne lafiyalen don ja gɛlɛya bɛ nɛgɛ mɔgɔ la i y'a ye o la e fana ka waju ni olu ye i ka gɛrɛ mɔgɔw la ala ye se d'i ma ka tɛmɛ minnu kan i fana ka taa hinɛ olu la ka da kan an karamɔgɔ ko damadamanin bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye ka ala ka funu bonya dugukolo sanfɛ a dɔ ye ka ala ka kɔlɛw k'olu fili k'olu kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛnw ye nabila musa delila ka ala ɲininka ko k'a bɛ fɛ ala kana bɔ a la ala k'a ma ko n'ala sɔnna k'a bɛna taga bɔ a la k'a bɛ taa surafana don musa fɛ an karamɔgɔw b'a fɔ an ye musa ye surafana labɛn ka ala makɔnɔ sɔɔni delikɛla dɔ nana ko musa ma ko n sɔn ala kama musa k'a ma ko nin ye ala yɛrɛ de nin yɔrɔ ye yan bi i bɛ fɛ k'i sɔn ala min kama o de nin yɔrɔ bɛ yan bi ala y'a kɛ delikɛla tagara kɔfɛ tugun delikɛla nana tuguni fo siɲɛ 3 Musa ye kuma kelen fɔ a ye ala y'a kɛ dugu jɛra a ko ala ma n'i kɔnɔ ka dɛsɛ min ye ala ko ne nana dɛ siɲɛ 3 min na i bɛ na segin ko jɔn ko delikɛla min nana n'i y'o sɔn dɔrɔn i ye ne de sɔn n'i y'o bisimila o la toujours fo an k'a dɔn k'a fɔ ala ka kɔlɛw de b'an kɔrɔ n'o dɛsɛbagatɔw ye ala de ye garizigɛ tilan k'e niyɔrɔ bonya ka tila k'i bɛn secteur dɔ ma k'i bɛn sigida dɔ ma i ni mɔgɔ dɔw ka sigi minnu ye dɛsɛbagatɔw ye se tɛ minnu ye i hakili t'u la mais k'e ta kɛ dɔrɔn e bɛ bɔ dugu kɔnɔ cogo min na i bɛ d'i ka so kɔnɔ ten i mago tɛ mɔgɔ si la walayi don ala bɛ fɛn dɔ bila i kan f'i ni mɔgɔw ka jɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ ni foyi foyi min sɔrɔ i ka
ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'i sara u bɛna jɛ k'i su ta ka taa o fantan minnu bɛ n'i tun bɛ jɔ u la i su bɛna di olu de ma o la an ka hakili to Ala ka kɔlɛ la ani fana an ka hakili to Ala kira bɔnnaw la an karamɔgɔ kira bɔnnaw kira joliw i bɛ taa sɔrɔ olu kelen don bolo kɔfɛtɔfɛn bi mɔgɔw bolo li ahli albayt izzun la yazulu wa fakhrun la tuhitu bihi alqulu kafakum fakhran ya bani zahra iza ma qila jaddukum ar-rasul abukum farisul hayja aliyun imam Shafi'i de min fala kira joliw ko Ala kira joliw Ala ye bonya dɔ de d'u ma bonya min tɛ ban Ala tilala ka wasoko d'u ma wasoko min ni maa tɛ se ka hakili se ka sa dan na a wasara ninnu ye dɔrɔn ninnu bɔra Alakira Muhammad la ni ɲininkali kɛ ko u fa ye jɔn ye u mɔkɛ ye jɔn ye ko ye Alakira Muhammad de u fa de Badara Ali ye u ba ye an ba Fatima Zahra Hasan ni Husaini denw don o la an ka hakili to Alakira ka kɔlɛw la an kana sɔn sirifu ka tɔɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ u tun b'a fɔ kira tagalen Seydina Umaru ninnu ni sanji ko kun gɛlɛyara u bɛ taa Alakira somɔgɔw de nɔfɛ ka Ala deli n'u hɔrɔma ye mais bi Alakira somɔgɔw bɛ cogo di anw bolo i bɛ mɔgɔ dɔ yɛrɛ sɔrɔ a b'a fɔ ko kira yɛrɛ joli banna dugukolo sanfɛ ka sɔrɔ o tigilamɔgɔ kelen bɛ ka ɲina k'a fɔ an fa adamadenw bɛ hali sini dugukolo sanfɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam Ala de y'i kanto ma suratul Kawsara laban na a ko inna shani'aka wala abtar kira i jugu de kɔ bɛ tigɛ ni kira jugu kɔ tigɛra o kɔrɔ ye jumɛn ye o la o kɔrɔ kira kɔ tɛ tigɛ fo ka taa se i la fo ka taa diɲɛ wulili se Alakira sallallahu alaihi wasallam bɔnnaw minnu bɛ dugukolo sanfɛ n'o ye sirifuw ye an ka hakili t'u la n'i bɛ sirifu den minnu dɔn an ka to ka hinɛ u la an ka to ka an mago don u la an ka to ka gɛrɛ u la ka u don an ni Ala cɛ an y'u don an ni Ala cɛ an bɛ Ala sɔrɔ ni fana ye a dɔ ye inshallah amina rabbal alamin Thierno Sani an ye gɛlɛya sababu dɔn lajarabiliw de don kota cayali don jurumu cayaliw de don o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni lajarabiliw ye ka na ni degun ye ka na ni gɛlɛya ye tuma dɔ yɛrɛ ka i kɔrɔ ka walanda dɔ di hadamaden ma i ka se ka walandaw tiire a kɔnɔna la o bɛɛ bɛ se ka na ni gɛlɛya ninnu sababu ye nka hadamadenw tɛ gɛlɛya fɛ an si tɛ gɛlɛya fɛ Thierno Seydi degun b'an kan an bɛ fɛ Ala ka degun wuli ka bɔ an kan wa n'an bɛ fɛ degun ka wuli hali bi diinɛ ka yeta la degun bɛ se ka wuli ka bɔ an kan cogoya jumɛn na alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali baitihi at-tahirin at-tayyibin an karamɔgɔ Imam Shafi'i b'a fɔ wa kun rajulan ala al-ahwali jalda wa shimatuka samahatu wal wafa'u hadamaden ka kɛ cɛ ye waati gɛlɛnw na ni degun nana i ka kɛ cɛ ye i k'i yɛrɛ sigi k'i yɛrɛ justifier k'i yɛrɛ k'a yira Ala la e de jo t'a la e jo t'a la k'i yɛrɛ jalaki i n'a fɔ ni mɔgɔ min Imam Suhaili ka duwawu la ye a b'a fɔ ya man yara ma fi damiri wa yasma'u anta al-mu'addu li kulli ma yatawaqqa'u ya man yuraja li shada'id kulliha ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza'u a b'a fɔ hasha li judika an tuqannita asiyan al-fadlu ajzal wal mawahib awsa'u ala e ka fonaseriya ka bon e ka mɔgɔ jigi tigɛ mɔgɔ min ye kotabaga ye wala toujours adamaden kana ɲaga i yɛrɛ la o de bɛ ka mɔgɔ caman fana sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ u ɲagalen d'u yɛrɛ la u yɛrɛ minɛ yɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ Alahu taala yɔrɔ u tɛ yen nɔ o la adamaden i yɛrɛ man jigin man tawadu lillah rafa'ahu Allah o la a belebele dɔ ye jumɛn ye o de ye Ala ɲɛsiran ye n'i bɛ fɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ Ala siran Alahu taala ɲɛ wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib mais Ala ɲɛsiran ye jumɛn de don an bɛ tila ka segin ka taa Alakira somɔgɔw fɛ yen Seydina Ali b'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka Ala ɲɛsiran ye dɔn k'o de ye i ka siran masa ɲɛ masa min ye i dan masa min ye i ka ko bɛɛ lajɛlen masa min bolo i ka tila ka don ɲɛsigi n'o y'i ka don laban ye alkiyama i bɛ taa lahara i k'a ɲɛsigi mais est ce que lahara bɛ ka ɲɛsigi mɔgɔw bolo al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wal ridha bil qalil wal istidad li yawm ar-rahil i ka siran masa ba ɲɛ i ka baara kɛ ni Ala ka kumakan mun jiginna a y'i su ka kɛ fɛn mun kan i k'olu kɛ i bali min na i k'olu ye k'o to yen k'i hakili to i yɛrɛ la k'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ Ala ko ta baara jumɛn de bɛ ne bɛ ka minnu kɛ o la i ka segin i kɔ ni seginni kɔ dɔrɔn Alahu taala ka hɛrɛ bɛ na ni seginni kɔ dɔrɔn i bɛ Alahu taala sɔrɔ i ɲɛ wa ardullahi wasi'atun walakin iza nazala al-bala daqa al-fadaw Ala ka dugukolo fɛrɛlen don mais ni Ala ka balaw jiginna a bɛ kɔrɔn dɛ n'i bɛ fɛ a ka fɛrɛ i bolo i bɛ fɛ fan bɛɛ ka kɛ kɔrɔn i ye siran Alahu taala ɲɛ i k'i hakili to Ala ka danw na ihfazillah yahfazka Ala la tanga n'o kɛra i bɛ taa yɔrɔ yɛrɛ i bɛ Ala sɔrɔ i ɲɛ n'o kɛra Ala fana b'i guider k'i bila yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ i ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ min na mais n'i ye Ala ka ɲina Ala kɔ dɔrɔn Ala fana b'a yɛrɛ la ɲina i kɔ Ala tɛ ɲina dɛ mais a b'a yɛrɛ la ɲina i kɔ ka d'a kan e ɲinana Ala kɔ e tɛ Ala kosuma Ala kosuma tɛ e bɛ tile bɔ fo ka taa tile bin Ala kosuma tɛ e ka foyi kɔnɔ ni selila temps t'i bolo ka Ala kosuma n'i bɛ seli i bɛ seli ni haraba ye ka sɔrɔ ni miliyɔn dir'i ma k'i ka compter i b'a compter kelen kelen fo ka taa ban mais n'i ko subhanallah 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 33 mɔgɔ min bɛ se ka nin kɛ k'a cun k'a sumaya k'a fɔ cogo ɲuman na olu man ca parce que Ala t'i bolo da la mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'i ka ɲɛmɔgɔ nana sigi kɛrɛfɛ a bɛ k'i ɲininka fɛn dɔ la wala kelen do k'i bila ka fɛn dɔ jate i b'a jate hakililatigɛ kɔnɔ f'i bɛ siran
fana hala a tigi kana tigɛ i la walilahi masalul ala ala de ka boni ni bɛɛ o de kan k'i hakili to la dɔ fana i ka sabali ɲuman e m'a fɔ suratul asr ala b'a fɔ watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri f'i ka sabali k'a dɔn k'a fɔ fa inna ma'al usri yusra don dɔ nɔgɔyara o ni bi gɛlɛyara o la i k'a dɔn diɲɛ tɛ to lahala kelen na i n'a fɔ imam shafi b'a fɔ wala huznun yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakhaw hadamaden ka lahalaya foyi tɛ dumɛ a hɛrɛ tɛ dumɛ a banaw tɛ dumɛ a tɔɔrɔw tɛ dumɛ a foyi tɛ dumɛ wa hali ka ɲɛnama yɛrɛ tɛ dumɛ don dɔ i bɛ bɔ a kɔnɔ don dɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ i ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ don dɔ hali i tɔgɔ tɛ continuer don dɔ n'i tɔgɔ fɔra fɛn wɛrɛ de bɛ fɔ i tɔgɔ kan ko ala ka hinɛ a la o la adamaden k'a dɔn i bɛ so min kɔnɔ so in foyi de tɛ dumɛ o la i bɛ lahalaya min na ka n'i yɛrɛ faga ka na tɔɔrɔ lase i yɛrɛ ma sabari ni sabalila wallahi hɛrɛ b'a kɔfɛ mais ni i y'a fɔ k'a fɔ nin ko in tɛ ban ni ye ala bila yɔrɔ min na ala fana b'i minɛ yen de dɛ ala bɛ toujours ala bɛ jɔn ka jigiya de kɔrɔ o la an karamɔgɔw b'a fɔ n ye ko jogoba fila bɛ yen ko ala b'o de fɛ jɔn na mais jogoba fila wɛrɛ fana bɛ yen o de ka gon ala ye jɔn na ka tɛmɛ jogoba bɛɛ kan jogoba fila min ka di ala ye o de ye ka jigiya ɲuman ta ni alahu taala ye k'a dɔn an bɛ ka duwawu minnu kɛ alahu taala bɛ n'an ka duwawu jaabi a bɛ n'an bɔ nin kɔnɔ mais e yɛrɛ désespéré don fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko e cɛ ko duwawu tɛ foyi ɲɛ nin ko ninnu kɔnɔ duwawu bɛ fɛn ɲɛ dɛ atahzaw bidu'a wa tasdarihi fama tadri bima sana'a du'a wallahi ni b'a dɔn duwawu bɛ min kɛ i tɛ jɔ duwawu la duwawu de ye mumini ka kɛlɛkɛminɛn ye n'i ko mumini ma ko sini n bɛ nin kama a tɛ taa foyi ɲini a b'a sigi ka ala kɔnɔ a b'a fɔ a bɛ ala don i n'a cɛ wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh maa o maa y'a wakili siri ala la k'a jigi da ala kan ala b'o tigilamɔgɔ wasa o la an ka tila ka waaju tuguni mɔgɔ minnu tɛmɛna ka kɔn anw ɲɛ u dolila ka don difficulté kɔnɔ u bɔra a kɔnɔ cogo di o dɔ ye nabila Yunus alayhi salam tuma min na a bɛ jɛgɛ dibi kɔnɔ waati min na ni jɛgɛ y'a kunu o ye dibi ye a bɛ baji kɔnɔ o ye dibi ye a bɛ su kɔnɔ o ye dibi ye dibi min ka bon ni nin bɛɛ ye o ye Alahu taala ka funu ye a y'a to nin kɔnɔ a ye min fɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ala ko cogo di a ko fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin o la an fana ka tadarru'u caya an ka duwawu caya kɛrɛnkɛrɛnnenya nin kan ninnu an ka hakili to a la n'an ye seli kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin an ka istighfaru caya fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara jurumu tɛ bonya Alahu taala ma jurumu kɛra ye cogo o cogo Alahu taala b'a yafa an kɔni k'a dɔn k'a fɔ an ye ala ko ta dɛ an ye ala ka danw kari k'a sɔrɔ hali fɛn minnu bɛ yen ni an ye polisi jɔlen an ɲɛfɛ an tɛ sɔn k'a tɛmɛ ni fɛnw nana rouge an bɛɛ b'an jɔ ka d'a kan an b'a fɔ k'a kan ka respecter hali polisi yɛrɛ kana jɔ sa i kan ka respecter ala fana ka danw dun olu fana kan ka respecter dɛ i ka filɛli taw i k'i ka filɛli kɛtaw kuntala surunya i taga yɔrɔw i k'i taga yɔrɔw dɔn fɛn minnu bɛ don i bolo kɔnɔ fɛn min bɛ t'i kɔnɔ i ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ wele ko ala ɲɛsiranɲɛ ni i sera ka ninnu matarafa ka sabali ka tila ka waaju ni mɔgɔ minnu delila ka tɛmɛ n'u donna gɛlɛyaw kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ala bɛ lahalaya changer ɲɛ tugun na ɲɛ yɛlɛ cɛ wallahi an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala bɛ an bɔ nin kɔnɔ hali a tɛ gɛlɛya a se bɛ Alahu taala ya rabi ala k'an bɔ a kɔnɔ n'an y'a dɔn k'a fɔ fanga bɛɛ lajɛlen tigi ye ala de ye o la an kana jigila misɛn Alahu taala la an ka tila ka limaniya k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen farala Alahu taala la i bɛ taa sɔrɔ ni nin n'a ɲɔgɔnna nana mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ kuma lankolon de fɔ Alahu taala ma dɔw b'a fɔ ko ala yɛrɛ tɛ k'anw jate yɛrɛ hali ni a fɔra misali la télé la wala radio la k'a ye bɔ an ka taa duwawu kɛ an bɛna taa duwawu kɛ jamana ye dɔw bɛ sin k'a fɔ ten ko cɛ ko bi o m'an bila nin na ko ni duwawu tun bɛ fɛn ye ko sisan b'a sɔrɔ k'an bɔra nin kɔnɔ mɔgɔw bɛ ɲina k'a fɔ nin ye kuma juguba de ye hadamaden ala min y'i dan se de bɛ ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan innahu ala kulli shay'in qadir se dan ye ala ka se de ye n'a fɔra k'an ka taa duwawu kɛ wallahi bɔ i ka taa ala wele an karamɔgɔ b'a fɔ an ye ko don dɔ dugu dɔ bɛ masakɛ dɔ bɔra a n'a ka dugudenw u taara ala deli san na u ye ala deli sɔgɔma seli kɔfɛ san mana ka ala deli seli fana seli kɔfɛ san mana lansara fitiri safo san mana mais dugu tila fɛ masakɛ yɛrɛ y'i den ka don misiri kɔnɔ k'a bɛ taa ala deli la o temps kɔnɔ kamalenin dɔ donna masakɛ sigilen bɛ kɛrɛfɛ masakɛ ye kamalen a ye joko fila seli a tilala a y'a tigɛ jan a ye Alahu taala deli ji la a ma tila ji jiginna ji jiginnen masakɛ bɔra kamalen bɔra ka taga masakɛ tugura a kɔ masakɛ tagara kamalen a bɛ ka kamalen bɛ so min kɔnɔ a taara ɲini fa nana kamalen donna du kɔnɔ dɔrɔn masakɛ ye da in tamasiyɛn bila la dugu jɛra a nana k'a mago bɛ jɔn dɔ la k'a bɛ fɛ k'o san a y'a sɔrɔ jɔn de bɛ feere so in kɔnɔ u ye kamalen yɛrɛ masakɛ la a lafulen don n'i y'a lahalaya i t'a jate yɛrɛ dɔrɔn masakɛ ko ne bɛ nin fɛ ka nin de san jɔn feerela in ko hali ka dɔ wɛrɛ san ko fanga tɛ nin na ko n bɛ nin de fɛ a ye kamalen in san a taara n'a ye kamalen k'a ma k'i ye ne san mun kama a ko sɔrɔ i ye min kɛ n y'i san o de kama k'o ye jumɛn ko bɛɛ ala deli ji la an ma ji sɔrɔ mɛ e ka duwawu kelen sanji nana kamalen k'a ma ko ayi dɛ ko mɔgɔw ye ala deli min kɛ k'o de nana ni ji ye a ye nin fɔ masakɛ ye adamaden kana ɲaga i yɛrɛ la n'i ye nin kɛ dɔ ye a b'a ko a fana alhamdulilayi kundo b'a ni ala cɛ ko ye mɛ a ko ayi dɛ ko mɔgɔw ye ala deli min kɛ tile fɛ ani seli fana lakansara k'o ji de nana k'ale ka duwawu tɛ masakɛ y'i insisté k'i insisté a ko masakɛ ma ko bon i bɛ hakɛ to n bɛ taa jogo fila seli ni n tilala min na masakɛ ko baasi tɛ a ka jogo fila tenturu laban na
ako ala gundo min tun bɛ i ni ne cɛ n'o ye n b'i deli i bɛ n jaabi ala mɔgɔ wɛrɛ bɔra a kalama dɛ a ko ala ko in ka dan ta o yɔrɔ bɛ a nin tigɛra yaye adamaden dɔw bɛ kuma dɔ la u bɛ an cɛ la i n'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam timra yen a bɛ don jama la a bɛ bɔ mɔgɔ t'a jate yɛrɛ mais n'a y'a kale ala la fɛn o fɛn la a barra olu mɔgɔw bɛ yen yarabi ala k'an bɛɛ lajɛlen ka ala ka jɔn ɲumanw ye an ka dɔn fana k'a fɔ duwawu tɛ bin an ka an hakili to an masaw la an hakili to an sinjiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la i t'a sɔrɔ dɔw kɛlen don ka sinjiw tigɛ dɔw kɛlen don k'u bɔ balimaw la dɔw kɛlen don ka u yɛrɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababu ka na ni ala ka funu ye an ka nin bɛɛ lajɛlen ka to yen an ka tubi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na n'an tubira wallahi Allahu ta'ala bi yafa qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim jurumu bonyana cogo o cogo a tɛ bonya Allahu ta'ala ka yafa ma n karamɔgɔ ala tɔgɔ dɔ de ko yafa masa ye n'a ma kota o tɔgɔ bɛ se ka manifester ya o tɛ manifester wala an y'a kotali min kɛ an bɛ nimisa de n'an nimisara wallahi an b'a sɔrɔ an ye wa a bɛ yafa an ma fana Mali kana jamana ye jamanaba de ye serifuw bɛ yan alajɔnw bɛ yan alajɔnw tɛmɛna yan alajɔnw dalen don nin dugukolo in jukɔrɔ hali bi mɔgɔw bɛ yan minnu bɛ kuranɛ jigi siɲɛ ba joli joli u bɛ dalil khairatu kalan u bɛ zikruw kɛ la ilaha illa anta subhanaka bɛ fɔ an ka bɛɛ lajɛlen k'an dusukun kɛ kelen an karamɔgɔ Imam Seydi Maliki y'a fɔ cogoya min na k'an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ wallahi n'o kɛra an bɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ an bɛ bɔ a bɛɛ kɔnɔ an bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ an bɛ koro o koro kɔnɔ an ka don ala k'an bɔ nin bɛɛ kɔnɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra nɔgɔya n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ gɛlɛya dɔ b'a kɔfɛ mais ko n'i ye gɛlɛya fana ye yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔya dɔ bɛ nalen a kɔfɛ yarabi ala ka jamana in bɔ nin bɛɛ amin ya rabbal alamin ala ka hɔrɔma kɔsɔn an n'a bɔnɔ barika salli ala Muhammad Cɛmasari yana an ka bɔ baro kɔnɔna la i da sira ma an bɛ degun jamana in bɛ degun kɔnɔ waati yan jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'a fɔra k'e ka ladilikan dɔ di jamanadenw yɛrɛ ma ni degun bɛ yen an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an kan ka mun kɛ walasa doni in bɛ fɛgɛya an bɛ degun min kɔnɔ a bɛ fɛgɛya an kan parce que dɔw fana bɛ k'u profiter degun in kɔnɔna la ka degun wɛrɛ lase maaw ma tuguni an tɛ tantɔgɔmali kɛ kow la mais a bɛ faamu walasa ka doni fɛgɛya an bɛɛ kan an bɛ degun min kɔnɔ an bɛ se ka nɔgɔya a bɛ se ka nɔgɔya an bɛɛ ma i bɛ ladilikan min sɔrɔ ka di maaw ma an karamɔgɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ko yasiru wala tu'asiru a y'a nɔgɔya kana gɛlɛya mɔgɔ o mɔgɔ ye gɛlɛyali kɛ i alakira ka sunna bila alakira dun ka sunna n'i y'a bila a ko k'i t'ale dɔ ye dɛ lahara jɔ don parce que ale nana ni nɔgɔya de ye an karamɔgɔ b'a fɔ n ye ko ala ma fɛn fila yira alakira la yɔrɔ si f'a k'a bɛɛ la nɔgɔman ta o la i fana n'i kɛra jagokɛla ye nɔgɔya kɛ k'i ka jamanadenw sɛgɛrɛ ni ala ye sira o sira d'i ma nɔgɔya ta kamalen dɔ de la ka na alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam a ko kira ma ne ko baara jumɛn de bɛ yen ni adamaden b'o kɛ n'o ka di Alahu Taala ye a ko sururun tudkhiluhu ala muslimin k'i bɛ nisɔndiya min ta k'i silamɛ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ aw takshifa anhu kurba walima i ka diɲɛ gɛlɛya dɔ bɔ a kan aw taqdiya anhu dayna walima i k'a dɛmɛ k'a ka juru dɔ sara aw tadfa anhu ju'an wala i ka kɔngɔ bɔ a la o la nin waati la an ka hakili to nin bɛɛ la an ka ɲɔgɔn la ni sewa an ka don ɲɔgɔn ka du kɔnɔna na gɛlɛya bɛ i kan cogo o cogo i bɛ t'a sɔrɔ i fana ka fisa ni dɔ ye dɛ gɛlɛya tigila mɔgɔ la i bɛ t'a sɔrɔ e ye tile 2 de kɛ e bɛ alhamdulilayi i bɛ ka dɔɔni min sɔrɔ dɔ ye une semaine kɛ o ma foyi sɔrɔ ka d'a kan ale bɛ baara kɛ ni tajiw de ale bɛ baara kɛ ni fɛn minnu o tɛ ka sɔrɔ sisan o la an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn fana an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u bɛ baara min ala k'u fanga se an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka duwawu kɛ an ka karamɔgɔw ye an ka duwawu kɛ an masaw ye an ka duwawu kɛ furew ye an ka ɲinɛ Alahu Taala fɛ an bɛ gɛlɛya min na ala k'a kɛ ka ala kosɔn a k'o kɛ ala kira kama k'a ka bɔ n'o kosɔn ala k'an bɔ a kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana k'u hakili to u ka jamanadenw na ka gɛrɛ u la k'u ɲininka an bɛ bɔ nin ko in kɔnɔ cogo jumɛn na an ka jɛ ka ɲɔgɔn bilasira ni hakilila ɲumanw ye ni duwawu ye yarabi ala ka jamana bɔ ala ka ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ala ka barika don an na kuma la fili tɛ ban ni fili min yɛrɛ an ka kuma la ala ni kuma don kuma kuncɛ kuma ni duwawu ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiith wa min azabika nastajiru ya hayyu haythu la hayya wa ya hayyu qabla kulli hayyin wa ya hayyu ba'da kulli hayyin wa ya hayyu la yushbihu hayyun qad ra'aytana qudrataka fa arina afwaka qad ra'aytana qudrataka fa arina afwaka qad ra'aytana qudrataka fa arina afwaka اللهم بحق محمد وآل محمد لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وتجارة لن تبور يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ولا حول ولا قوة إلا بك أنت حسبنا وأنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير وصل اللهم وسلم وزد وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلاة تكرم بها مصواه وتشرف بها عقباه وتبلغ بها يوم القيامة مناه ورضاه هذه الصلاة تعظيما لحقك يا سيدنا محمدا سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jamana in bɛ degun min kɔnɔ nin waati na a degun in a tabaga ye ala de nana ni degun wa ala de bɛ se ka degun wuli nka sababu caman bɛ ala i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma cogo min na sababu ninnu ala tɛ foyi kɛ ni sababu tɛ sababu minnu nana ni a ye an bɛ
tɛmɛ o an ka hadamadenya faamu fana an ka tɛmɛ o sababu fana fɔ walasa degun bɛ se ka wuli nka o kɔnɔna la degun min ye waati min na an yɛrɛ dama bɛ se ka degun fɛgɛya ɲɔgɔn kan ni doni b'an kunna waati min na an yɛrɛ dama bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun fɛgɛya ɲɔgɔn kan o ye ni ka hinɛ ɲɔgɔn na ni an hinɛra ɲɔgɔn na dɔrɔn Ala yɛrɛ fana b'a ka hinɛ jigin Ala bɛ hinɛ an bɛɛ lajɛlen na an bɛ Alahu taala de degun min bɛ jamana in kɔnɔ Ala ka degun wuli janfa minnu sirilen bɛ jamana in kama jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli janfa ninnu Ala k'a tiɲɛ Ala ka jamana in ka bonya segin a ma Ala ka jamana in ka karama segin a ma jamana in kalifalen bɛ minnu na an bɛ Alahu taala jamana in tafanga Ala k'a di anu ma ka an karamɔgɔ Cɛno Sayidu Jum fo ka waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la ka sin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲina waati si la jamukan in makɔnɔni ni jamukan in filɛli la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli Ala ka jamukan nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حرام على الأيام إيجاد مثلي